cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana na aw ɲuman ye surikari kɔnɔna la bi n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ k'i sababu ɲuman n ka foli bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ panafirikɛn bɛɛ lajɛlen mama ko ko ala mama ko ko afiriki i ka foli bɛ surikati kɔnɔ a balimakɛ edi de don u bɛ ne wele ko dante kow bɛ yen bi dɛ wa kow bɛ yen an ka taga à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse à l'ère des infos pertinents Dante fait son analyse ne balan lamɛnbagaw a y'a cɛri a y'a bila ka taga wo bɛɛ fɛ nouvelle bɛ n bolo ka da aw ma très vite très rapidement ne balan lamɛnbagaw kunu Diop ye mɔnɛ bɔ africain den bɛɛ lajɛlen na kunu alhamdulillah rabbil alamina faransi y'a essayé k'a bɛ Diop bɔ k'a bin faden kɛnɛ kan masa min ye ala ye a ma se c'est à dire sodɔn yiridɔn yɛrɛdɔn ni ɲɔgɔn tɛ ni diɲɛ ko bɛɛ la a bɛ ni ala cɛ mun de la faransi y'a essayé ka ko dɔ de kɛ Diop la je vais analyser ça très rapidement faransi ye ko dɔ de kɛ farafin caman bɛ minɛ a jɔ la tubabu bɛ langage corporate de utiliser c'est-à-dire dans le monde des corporates il y a des techniques que tu dois utiliser donc faransi y'a essayé ka b'o technique de kɛ Diop la kunu mais a t'a dɔn ko Diop ye Amérique kɛ a t'a dɔn ko Diop ye julaba de ye a t'a dɔn ko Diop ye maliyɛn den yɛrɛ yɛrɛ de c'est-à-dire kunu quoi ne kɛlen ka Diop ye en action et je dis bien Diop en action c'est-à-dire a ye mun yira ne Dante la ne t'a dɔn n'a y'o yira aw la quoi moi je n'ai vu que de l'espoir ne ye jigiya de ye jigiya min y'a yira ne Dante la ko ja ni Asimi n'a y'a décider k'a tɛ taa n'an ye Diop b'an bolo Diop bɛ taga n'an ye ni Asimi y'a décider k'a tɛ taga n'an ye Mayiga b'an bolo Mayiga bɛ taga n'an ye c'est-à-dire Mali la anw kɔ ka ɲi an ɲɛ ka ɲi ne ye kamalenkɔrɔ min ye kuma la kunu ne ye Lafiyabugu ka den de ye kuma la ne ye Bolobana ka den de ye kuma la ne ye Kutala ka den de ye kuma la ne ye Mianga den de ye kuma la ne ye Kɔrɔbɔrɔ den de ye kuma la ne ye Bozo den de ye kuma la ne ye Maninga den de ye kuma la ne ye Bamanan den de ye kuma la ne ye Kɔrɔbɔrɔ den ne ye maliyɛn siya bɛɛ de ye kuma la ne ye Diop ye kuma la ne bɛ maliyɛn den de ye kuma la c'est-à-dire anw na mɔnna cogo min na an tabiya hali tuma min na n'a y'a ɲɛda changer tuma min na n'a y'a bolo kɔrɔtan tuma min na n'a y'a ka posture changer ne y'a bɛɛ de ye bunahadamaden kelen na a bɛn ala cɛ vraiment Diop i bɛ maliyɛn diya i b'a diya don hadamaden na i y'a yira mɔgɔ la ko hadamaden n'i yɛrɛ bonya ala b'i bonya donc Diop ye mɔnɛ bɔ an na ala k'a sara k'i ye arijinɛ faridusu ye ala kana maliyɛn denw ɲini i ka ɲuman kɔ ne b'o dugawu de kɛ bɛɛ ni jama mɔgɔ bɛɛ parce que tuma dɔw la i b'a dɔn anw filɛ nin ye an bɛ ɲina mun kɛra kunu jinɛ hakili de b'anw na tuma dɔw la donc Diop ye mun kɛ kunu a yira la bɛɛ la ko faransi k'a b'a essayer ka technique kɛ Diop la ka Diop la ɲina Diop ye mun fɔ comme ça derrière mot bɛ k'u ta ye masa min ala ye o ma se ka kɛ donc Diop ye mun fɔ an k'a lamɛn dɔɔni an k'o décortiquer très rapidement a k'a lajɛ faransi bɔra ka bin cogo min na. Je m'excuse vraiment de devoir prendre la parole parce que je pensais que la réunion était terminée. Je crois que je ne vais pas aller dans le détail pour répondre aux déclarations qui ont été faites par le représentant de la France. Voilà, mais je crois que sa prise de parole justifia encore une fois la session que le Mali a demandé pour pouvoir présenter ces éléments. Parce que nous n'avons pas eu l'occasion de pouvoir présenter ces éléments. Voilà. Je souhaite maintenant que la France a commencé à répondre, qu'elle donne son accord pour que nous puissions avoir cette session où, dans les plus brefs délais, l'État malien amènera à la face du Conseil de sécurité, à la face du monde, des preuves concrètes et tangibles de ce que nous mettons en avant. Il y va de la crédibilité du Mali. Le Mali n'a pas fait ces déclarations à la légère. Nous savons qu'il s'agit d'actes et de déclarations extrêmement graves pour lesquels nous mettons en jeu la responsabilité et la crédibilité de l'État malien. Donc je souhaite que la France soit maintenant porteur de cette demande pour cette réunion spéciale. Merci. Attention. Donc Diop a détourné toi kono. A be fondement dans le monde des corporates upper hand. C'est-à-dire Diop de toke be sanfɛ. France toke be duguma. Donc an be Diop fouyan aka fasi de ɲumanya la. An b'a fouyan et a cira jamana tɔgɔ la a taara mɔnɛ bɔ an na. Donc c'est le Mali qui a toujours le dernier mot. Mais Diop ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ a bɔtɔ UN kɔnɔ. Journaliste y'a ɲininka. A y'i kanto journaliste ma. Ko Mali ko bɛ niveau min na sisan. Ko an bɛɛ ka ɲina France kɔ. Ko France t'an ka problème ye tuguni. An ka problème y'an yɛrɛ de ye sisan. An ka baara daminɛ. An ka mɔnɛ bɔ an yɛrɛ la. An ka jamana jɔ. O yɔrɔ diyara ne ye trop. N bɛ tɛgɛrɛ ba fɔ Diop ko yɔrɔ la. Ouais, n bɛ tɛgɛrɛ ba fɔ Diop ko yɔrɔ la. O yɔrɔ la n bɛ taga n'aw ye diɲɛ nouvelle la. An bɛ kuma la heure min na. Faden sago dɔ bɛ jamana den dɔ bɛ taa jamana présenter olu se ka jamana ka kuma fɔ. Et Madagascar
ale ka foreign affaires des étrangers ale fuwar den ale cira k'a ka taa jamana ka ci kɛ jaja ale bɛ faransi poche kɔnɔ jaja ale bɛ amérique poche kɔnɔ jaja ale ye faden sago de ye jaja ale cira mun na ale tɛ t'o kɛ ni fuwari den ala jugu surantɛrɛ banisira hilala ka ala na kira tɔnɔtɛ jugu fa a dɔw bɛ mali kɔnɔ yen ala k'a bɛɛ halaki a fɔ ko amina n ko tɔnɔtɛ jugu fa a dɔw bɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ a bɛ muso bɛ den na awɔ ninnu ta kɔni o bangera awɔ ale cira k'a ka taa jamana ka kɛlɛ kɛ ni baden ni kunan jɛn Madagascar foreign ministry ale bɛ taga ka taa dismiss after his vote on the Russia-Ukraine conflict at the UN ka taa voter Russia contre la ala ND américain ko ND jira en neke a tɔgɔ ko Richard Andri Madrato had considered ale Fouardin a yo considéré intelligence de voter yes to the resolution condemning the integration into the Russia Federation of a 4 Ukraine region that made this choice by referendum, which went against the position expressed by the president who advocate abstention. Awo president ko kakana munke ataro deke. Awo abekomi Assimi Goïta a ejopuchi kakata UN kono akataka malika kuma foto min tire dunada. Awo ni Fouardin ale tari sigi damimba nyona ka jamana wɛrɛ ka wari minɛ ka t'i sigi Fouardin kan fɔ la a datugulan tuna yɛrɛ kɔnɔ ministre président jaw ja cɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ awɔ cɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ awɔ cɛw ma ban ayi n ko cɛw ma ban sa ayisa cɛw ma ban sa ne y'a fɔ ɲɛna ne bɛ to ka mali ko kuma in fɔ ɲɛna dɔw b'a fɔ ko ne ka teli ne man teli dɛ ne ko Assimi Goïta ma ne kelen dɔgɔnin n ko molobaliya min bɛ mali kɔnɔ i ye faamu n'i ye forotomugu bɔrɔ n'i y'a ci o ci k'a sɛgɛbɛ tusutɔ bɛ tora la tusutɔ bɛ sɔrɔ a la n ko molobaliya min bɛ mali kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan diɲɛ b'ale Assimi fɛ maliyɛn bɛɛ b'ale Assimi fɛ bɛɛ b'ale Assimi kɔ n ko molobaliya min bɛ mali kɔnɔ sisan n'a ma fu siri a da la a tɔgɔ bɛ y'a la a bɛ ala cɛ a y'a sɛbɛn parce que mun de la c'est à dire mali Assimi de y'an ka président ye ne t'a dɔn Assimi bɛ fɛ an ka mun kɛ o Assimi de y'an ka président ye an bɛ Assimi kɔ bi mɔgɔw bɛ suɲɛ la mali la hali bi ko Assimi k'a ɲɛnabɔ ni kasogo tɛ se a k'a gɛn ka bɔ yen ala kama c'est rien de personnel il doit seulement s'en aller ni o clé se ka na an ka dossiers ye en l'air a k'u gɛn ala na kira kama ce n'est pas personnel ne bɛ o clé mɔgɔ bɛɛ fɛ n t'u dɔw tɛ n dɔn mɔgɔ t'u ka foyi la o mɔgɔ tɛ n ka foyi la mais ce ne sont pas des bosseurs baarakɛlaw tɛ ani ala na kira tɛ ninnu ye baarakɛlaw ye 2 ans d'investigation d'investiguer quoi? Qu'est-ce qu'ils sont en train d'investiguer? Afro ko ta ala de minɛ kana n'a ye astaghfirullah mais il va ça dit ça me met en boule. Ils sont en train d'investir, c'est quoi juste? Mali qu'on connaît. Il va se trouver quand la Russie la Canada. Mais c'est de la merde. C'est de l'insulte à l'intelligence malienne. Il faut que ça s'arrête. Assimi, il est le changement. Je suis très fier de ce petit-là. Et Amara Silla. Amara Silla, comme un plateau comme Kounou. C'est-à-dire, à une décortication de malien békan à la main. Voilà un jeune qui a la tête sur les épaules. Un changement est un changement. Les demandes des Maliens est très simple. On veut du changement total. Total. On a décidé, c'est toi qui vas nous amener à la sommeil. Nous, on a eu la confidence. Donc, Thiabe Dougou Bekono, président et président. Madagascar, président ko Chidema, Kaka Dain, Awaka dans Amérique, a testé Antouni, à Bana. Ça dit, n'en ko ina quoi. Kaladje ko kele de matisse qui moumounu tient d'accord quoi. Yefamwa, Obe Abdoulaye Diop ka Takabolo Bouran là. Mais ne be na feno ira aula. Aka la ko kele di ne bena irisila et représentant UN kono kunu avec kuma to mina aka la me na foro yoko dino be Mali kono kwali sakulu to niveau là. C'est-à-dire les Russes aiment le Mali plus que certains Maliens même. Mali kadi irisila ye kateme Malien dindo ka beni subhanahu wa ta'ala. Donc kobo niveau là. Faut président a doni ko ombale ko. Ale ala deni muna a jabira. Bonama ala deni na ala ya dama. Wa ante atna on jigi waru wa atatu de kasuma ale tere mais akilme ka mɔgɔ minnu bila côté la u tɛ ka barake bi u tɛ ka barake sini Assimi Goïta malien denw devient impatient parce que an b'a dɔn an bɛ ka fɛn min ɲini fɛ ce n'est pas diabolique an b'a fɔ k'i ka taga usine dɔ jɔ kunu an ka do kɔnɔ bi an m'o f'i ɲɛna a fɔra de ko Mali kɔnɔ ko sɔnkolon bɛ Mali kɔnɔ halisa a fɔra ye ko Mali kɔnɔ ko régime kɔrɔ bɛ ka baara kɔrɔ kɛ halisa a fɔra ko Mali kɔnɔ ko malien denw 21 millions 24 millions on a décidé d'aller au sommet halisa e ni ka groupe bɛ ka ko wɛrɛ jateminɛ ne tɔɔrɔ bɛ ka mun jateminɛ an o tan t'an bolo bi o tan t'an bolo si i dun k'an kumakan na mɛn dɛ an kumakan na mɛn dɛ
On te naloma quoi? Mon badi ne bien diplôme boulot. Mon badi ne bien ou sur ça qui a fait que tourna. Mon badi ne bien ou bête commando il faut commando amke. Ou Mali qui dit tourna kadou bay parce que Mali ndembe ou la kabos no là. Et que les faut quand tu échoues, c'est toute la génération qui a échoué. Ça tu as éveillé la conscience de tout un Malien. Donc et mettons comment il faut. Moi i jantu ala deli femina. Moi parce que na bedi ma yorokele, il peut se ka tade et au niveau de là mais c'est une très bonne chose. Ouais, il ala deli fenola na bedi ma yorokele, il peut se ka nyu. Donc et ala deli doum na doum jabira. Donc c'est à toi maintenant de comprendre que et que doum a jabira. Donc vraiment il faut poursuivre à l'action parce que tout est breaking news. Son excellence et tu peux le faire. Donc et Madagascar président ay forum ministre gain taka boka jamana kono akana se antuni ay dugumi voter akata yoro adja. Donc ni mentoni na metaka na oye rapidement ba c'est ka nouveau rapidement quoi. On la choté djanya. Voilà le président de Sud-Afrique allez fenêtre Sadi. Donc 600 allez ni Sadika ou de betera la 600. Kadaka arabu yuka programme changé. Arabu américain nga groupe là. Américain arabu tna do américain nga groupe là tukuni. Ibina ye arabu be songa do BRICS là. Ou do BRICS là parce que ni ala je ça de la sens. Ni ala joni mo ka rencontre que ils seront obligés de rentrer dans le BRICS parce que Amérique ya fo ko lundi don ko bina voter ku kama ka sanctions ku kan. Follow ni Amérique le kun kadi. Amérique le kun ka risla arabu la garder. Qatar has announced that it will not make additional gas delivery to the European Union this winter. Oui. Qatar ko gazi kelen misikara jarati kata di Europom kata gazi foi duma ate foi fraka ko nena bu fara u sigena dime wolo u datuna me tchukono kata foi di donc anyaba la ne Sud-Afrique président ne ale flenier kata président Sodi a fleni ani Sodi masake fleni nyoron fait donc ka ira ka fo ne briski réunion ne simba udi donc le Mali a les mêmes opportunités et ni nana constitution la je amara sila kuma ka nyefo kunu jaja an France la constitution l'état ka copier coller à Ben Alana ti ali nalomo kuma ka yela uma awo copier coller ne job ka discours la me kunu a boto u kelenga yininga akuma na kanya akakuma jarani ma yoro do fo ma jane de ayi kanto que le Mali n'a pas de anti-sentiment français. Job, son excellence, moi je te challenge. Nous, on n'aime pas la France. On a l'anti-sentiment français. Il faut changer cette vocabulaire désormais. Je vous en prie. Je sais que vous êtes en train d'être corporate. Moi, je vous aime beaucoup. Non. Nous, on déteste la France. C'est toi et Assimi Goïta peut-être qui n'ont pas anti-français. Nous, on déteste la France. Les Maliens ne veulent rien avoir avec la France. Que cela soit très clair. Mais peut-être que tu es en train d'être corporate. Et si c'est ça, c'est bien. Donc, désormais, il ne faut pas les répondre. Mais nous, on déteste la France, soyons très clairs. Nous, on a anti-sentiment français. Et ma famille, on déteste la France. Les Maliens détestent la France. Pourquoi? Parce que la France nous a torturés. C'est la France qui nous tient en or. C'est la France qui se battait. Il n'y a pas de djihadistes. Il n'y a pas de terroristes au Mali. C'est la France. Nous, on déteste la France. Parce que l'État français supporte les actions de la France. C'est tout récemment, ils commencent à ne pas les défendre parce qu'ils ont commencé à avoir faim maintenant. Francis, bébé Francis, Francis massacre a supporté. Maintenant, quand on a 5 600, on a un foko ja et bébé c'est 5 subi. Donc on a 600 au Bokenema. Ni quand on mousse qui ne déwalo. Nous sera waru kuma doya. Faut que Dieu vous le présent quoi. Donc que cela soit très clair. Vous pouvez demander de parler alloquemment, mais nous les Maliens, les 22 millions, nous 22 millions Maliens, on déteste la France et ça je tiens. On ne veut pas la France et ça je tiens. Ce n'est pas seulement l'État, le gouvernement français, c'est toute la France en ce moment actuel. Parce que c'est un État raciste, c'est un État vaillou, c'est un État bandit. Toi tu vas dire que nous on ne déteste pas la France. Oui, on déteste la France. Est-ce que regarde ce que la France vient de faire à Nathalie? La France a mis le combat personnel. Nathalie n'est pas gouvernementale. Nathalie est baraka gouvernement boulot. En ballon moussou Nathalie. Franchement, Nathalie gagne kenema. Aïe mounekia. Foussi. Parce que kabe kuma. Francis m'a faut qu'elle ait droit de parler. Et petit Djoko, kuma lawana, ika kuma bekain. Que nous, on n'a rien à voir avec. Non, on a tout à voir avec les Français. Parce que Ouberedo, seulement on s'en démarre, goto. Donc, à la dière, il a même moufo. Français, UN qu'on a la kakla malin dindo la qui va foko, il Francis supporter. On est Français divorcé. Français non mais comme ni muso na tiama be furu la.
an bɛ ɲɔgɔn bila i bɛ t'i ka kanu kura kɛ an bɛ taa an ka kanu kura kɛ ni an bɛɛ y'an réussi peut-être dans 20 ans 30 ans 40 ans an ni France bɛ kuma c'est ça qui est la vérité. Nous sommes toutefois vivement préoccupés par les tentatives visant à transformer le Sahel en théâtre de confrontation géopolitique étrangère à la région et contraire aux intérêts de ces États et peuples. Plus particulièrement, les désaccords internes du G5 Sahel provoqués de l'extérieur ont contraint le Mali à quitter cette union, ce qui a remis en question son fonctionnement. Ces crises artificielles causées depuis l'extérieur parmi les pays d'Afrique de l'Ouest sont la preuve que le néocolonialisme occidental tente de conserver son influence sur le continent et constitue une véritable menace. Les réactions vivement négatives de l'Occident face au renforcement de la coopération entre la Russie et le Mali sont à nouveau la preuve des approches paternalistes et du deux poids deux mesures de la part des anciennes grandes métropoles. Les mensonges faisant état de la présence de soi-disant mercenaires sont proférés par ceux qui, il y a quelques années encore, envoyaient leurs soldats de bonne fortune sur le continent pour renverser les régimes inconvenants et établir le contrôle sur les ressources naturelles. Sans oublier le fait que ces pays sont directement responsables de la déstabilisation du Sahel, qui est le résultat de l'invasion de la Libye en 2011. Nous avons entendu et nous entendrons encore des tentatives visant à entacher notre assistance au Mali. On entend également des insinuations à l'encontre faisant état de violation des droits humains. À ce sujet, nous en tenons à la volonté du Mali de procéder à des enquêtes sur la question. Donc, voilà combien de points elle vient de souligner. À un point de le souligner. Violation des droits humains. Des tentatives de coups au Mali, Fila, et envoyer les mercenaires avec Alassane Draman Ouattara, Saba, Azawad, il veut partager notre pays, Nani, et les terroristes de Yagali, etc. Dourou, donner les armements aux terroristes, Woro, et mettre embargo sur le Mali, Wolonvla, dire à la CEDEAO de nous mettre encore d'autres embargos au Mali, Chegi, et Allah Nakira, la ilaha illallah, le CFA, Wolonvla, et Kononton, et Allah Nakira, et Allah, la langue française, tant. Et toi, tu vas dire que nous, on n'a pas anti... Non, vraiment, je ne suis pas le plus intelligent, mais j'essaie d'être seulement un homme pragmatique. Mais c'est de la merde. Nous, la jeunesse malienne, on déteste la France. Si le gouvernement du Mali est amoureuse de la France, ça c'est leur problème. Mais nous, la majorité malienne, on ne veut rien avoir avec la France à bon entendeur sali. Voilà, abeni erreur keleni là. Ori là où tu as pris en blabou da auma, quand tu as France constitution, tu as copié en fin kono. Il ne faut pas essayer de s'amuser avec les Maliens. Parce que nous sommes des gens, on pense. On aime réfléchir. La nation grid de British Electricity Agassi warned that daily power cut of 3 hours will be on the agenda in January, February at the high of the cold wave in the event of a shortage of gas and electricity. Awo British, uka electricity company, aye letri bado bo, uye kangar bada British bay, awo Angleterre bay, ko uku pre, ko British kera bamakoy, awo British kera bamakoy. Ko British aya partager ko anglais ko Angleterre ko ku préparer awo ku ye sega mi sigi farafina kan ku fere bina ataka faru kala na kadi awo u bina le na kadi na mandi est-ce que akadi wa amandi wa una don ko mashallah janvier kalo manase oni février kalo manase ko Angleterre be ka don afo ko courant na ke Angleterre tuguni awo ni bora u ka national grid konnala no kera kununye u ka agence baro be mu me courant ko laje ko clé kono janvier kalo manase et clé au clé sababe ke clé kono il y aura pas de l'électricité en Bretagne. À ma mère. Chaque 3 heures, commencez en janvier. En Angleterre, il n'y aura pas de l'électricité par jour. En commençant du janvier jusqu'en février, il y aura du manque de l'électricité en Bretagne. Donc, quand tu es en Bola Romina, ayaye, l'eau était sur la tournie Allemagne.
les Allemands, les Allemands, ils ont dit quoi courant sera. Église ou kono, ou te kaseka ala délicatouni église ou kono. Donc aïe. Donc la France a mis l'embargo, l'Europe a mis l'embargo sur l'Europe même. Mais quel gâchis! Un État aussi incompétent. Amba et c'est comme la constitution fallait ou là. Un État aussi incompétent qui a volé le monde pour avoir tout ce qu'ils ont. Amba et c'est c'est à nous de prendre notre propre destin en main. On ne veut rien avoir avec tout ce qui est et l'Europe. Spécialement la France. En attendant, donc, Luckenwalde, son soleil, son église, et depuis peu ce bus qui sillonne la campagne allemande. Bonjour. Bonjour. Lancé par une association de consommateurs, il vient répondre aux questions des habitants sur la vie courante grâce à des téléconseillers. En ce moment, la moitié des demandes concernent les factures d'énergie. Alors, expliquez-moi votre situation. Jusqu'ici, avec mon père, on payait 80 € par mois pour le gaz. Et là, d'un coup, ils nous ont fait passer à 215 € sans prévenir. La situation de ce quadragénaire est devenue un classique. Les prix de l'énergie ont bondi de 44% en Allemagne cette année. Sa facture à lui va même encore grimper à 310 € par mois. Il a beau travailler, ce sera difficile à payer. J'espérais qu'ils me disent éventuellement quel autre fournisseur pourrait être moins cher. Mais apparemment, si je vais ailleurs, ce sera encore plus cher. Et est-ce qu'il y a d'autres solutions? Non, pas de solution. C'est effrayant. Il va... Donc, God never lie. What's go round, come back round. It is the reverse. Moi, je suis trop émotionnel. Moi, je suis trop émotionnel. Parce que nega jamana côté ne bolo klonga quoi. Bon ni conseil bari mali zonde ou matuni. Kwa donc ala de to ko bil hak. Armadi. Ne tadon mo ni film se ki bayi fa jamana to mina quoi. Ne tadon armadi me se ka fin sur to mina ka dese ka baraki ka jamana kono quoi. Ne tadon mali kono angani jamana wortiki ba din ni sanu ba mbo mali kono. Nous on n'a pas les meilleurs hôpitaux du Mali. Nous on n'a pas les meilleures conditions du Mali avec tous ces recherches. Non, mais moi, ça me met en boule. Et c'est à Assimi qui doit changer. Mais nous, madame Assimi qui a la responsabilité familiale. Mais abana familiale. Parce que anta kuma dabla. Depuis tant que micro imba ambolo, ambe anda ntandisi fora. Kanta fo ninga afia fambefe. Na man yoro amba fo. Na kan yoro amba ntandisi gauchi. Mais Assimi ga donc avocat kelise kake. Il doit s'entourer avec des hommes comme Job. Il doit s'entourer avec des hommes comme Maïga. Et il doit se dégager. Il doit se débarrasser avec tout homme qui n'a pas la capacité d'aimer son pays, mais en montrant, pas en parlant. Amboula Romina, mais qu'à fond malien benyana, n'était ni ganta d'ici fara, n'était ni ganta da fara. Mo anga do briskila, avant que ça soit trop tard. Parce que n'est pas de fois malien, ni rot na jaouye. Wallahi bilay lezi, anga gouvernement prêt folon ka bo France boulou. Ils ne sont pas prêts. Hein? Pourquoi nyafo? Ne ma fongo assimilé, je dis le gouvernement du Mali. Pourquoi j'ai dit ça? Aïe, constitution croit la djedron, ou y'a dit qu'on prie l'amblab. Parce qu'il y a un affaire de quoi? État un homme d'affaires quoi? Madon, prie l'amblabin, ou bien qu'il y a un malikoro de la soulager quoi? Ça dit, faut qu'il donne quoi? Que l'intention est égale à l'action. Et donc, aïe, t'as quoi Google quoi? Ça dit, pour qu'il y ait un faux qui me court au digia quoi? Au début, quoi? C'est ça leur intention. À quoi ils sont nommés? En ce que nous sommes là. Donc, ils ont montré leur intention. Donc, pourquoi ça c'est leur intention? Donc, mais comment d'ainter parce que n'te fait que transition d'être quoi mais il faut cesser de s'amuser avec l'intelligence des Maliens, c'est tout. Nous on a décidé d'aller loin et si vous voulez aller loin, il faut commencer à exécuter les choses qui sont faisables et tout de suite, pas demain, pas après-demain. Regardez, Ghana is current Algérie, Saudi Arabia, and Iran have expressed the wish to join BRICS. Nema fawnyana. Abene toyun. Wallahi bila be faranela. Nya foye wonte donkeni miziki mandinye wante mfari chien nati ngenye. Inshallah, nte flinyere mafoka dienwuli, wante malende un janfa foka dienwuli. Wamenga jamana keleke foka tandan kaburu kono. Ala kan son si jani kinana bango nyumana.
Mali be foire ya kuma kana ameka français ka constitution ta kamo copier ni malien do mbora ka kuma aba joko et preambule est égal à ce qui était dans ta tête. Ce qui était dans ta tête c'est ce qui t'a mis sur le papier. Abena o dosi ça. Ganga bo nga baranya na mo ka nga bo nga tan nga saoula nga bo ni discussion boy na en français. La France est irrelevante. Elle est irrelevante. Algérie kabe do briskila, Saudi Arabia kabe do briskila, Iran kabe do briskila, ulu bebe ka do briskila c'est ça. They have expressed the desire to join the BRICS. Application have been reviewed by the founding member of the BRICS, Brazil, Russia, India, China and South Africa. Aïe, on m'a fait comme donner, yuka papier requis, ils ont déjà appliqué. C'est maintenant à ces 5 pays de les accepter. À ces 6 pays. Avec le Brésil, les 6, c'est beaucoup d'applications. Au corps qu'on demande. Application est demandée en français. Beaucoup de demandes nadie. Brésil beaucoup de demandes nadie. Russie beaucoup de demandes nadie. Inde beaucoup de demandes nadie. Saudi Arabie beaucoup de demandes nadie. Chine beaucoup de demandes nadie à l'actuel. Algérie application qui Algérie a fait demander de rentrer dans le BRICS. Saudi Arabie a fait demander de rentrer dans le BRICS. Et puis Iran, ni ça va bien. Mali beaucoup Macron. Qu'est-ce que le Mali entend? Le Mali entend quoi? Non, le Mali entend que la France va changer leur posture. D'après les dits de Job, nous, on n'a rien à voir avec les Français. Non, Job, nous, on déteste les Français. Quand je dis les Français, je vais mesurer mes mots. Les Français me comprennent. Parce que si les Français sont vraiment aussi moraux, si les Français sont aussi éthiques, ce qui se passe au Mali n'allait jamais se passer devant leurs yeux. Je répète pour la deuxième fois. Si les Français étaient autant moral, si les Français sont autant éthiques, si les Français sont autant justes, il y a 500 ans que la France est en train de baiser les Maliens. Où ils étaient les Français? Mais quand ils ont commencé à avoir faim, qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils sont sortis dans la rue, non? Donc, et Sidi Ghana is currency that has depreciated the most against the dollar in the world. Why Ghana is negotiating a $3 billion loan with the IMF. This is what happened when the country is run by corrupt men. Donc Ghana ka wari fene jigina tuguni parce que Ghana président demain il est français, le lendemain il est américain. Donc aka wari kera wari bafulé. Donc ya ira ka fo kuni jamana be ka ni zome ka jamana mara ni de beke. You know, who greatest competency to eat a camembert and obey Macron to arm the Malian neighbor. Aleka barate fossier ka seli Macron kan pour que Mali kana ke fossier. We remember that the beginning of this item Akufo-Addo boast that was going to be without a IMF. Donc au début a faut qu'elle était que IMF là, na be IMF là ka jamana tabe ka tiaka worbe ka ke wor fui. Mali la daga min dona nu aba besro. La France troupe Malian Foreign Minister Abdoulaye Diop challenged the French ambassador to the UN who reject the very serious accusation made by the Mali against the French to be a request a meeting at the Security Council. Donc ambe Abdoulaye Diop amba fotuguni parce que baram ge kunu vraiment abe somo fabo France be fouar dia là et ils sont en train de mourir et Ukraine be ka ça Amérique sigile me kulaje obe ku yere faka doron fouar de nous. Donc ambe boy amenda do tuguni risila la oni Ukraine ne a fo aw nyana ngoni geri ngo c'est multidimensionnel. Ne a fo aw nyana ngube fe ou mo be Ukraine nga musuri là. Vous voyez les femmes ukrainiennes tcheta shibulu tuguni. Leurs maris sont en train d'être abattus, tués, finir, décrabassés. Ni muso bela jabay, ni mnou me tchao bomi. Ça dit c'est des mathématiques, ne be ka kuma de fo yer. Aba kono ko sur quartier high level di. Ne be recherche do reka da oma quoi. Ne ma donna aba famia quoi. Ça vient de loin. Ça vient de loin. Alhamdulillah. Donc, nous comme Soudi, c'est tout pour le tourner. Donc, il y a ko boko et où est cassé de on change rien. Il y a ko boko Ukraine on a cassé la don. Ko ta Ukraine on a cassé la don ko kulu teta roshi. Kulu beto ici là. Ko ils vont pas retourner à Ukraine. Ils vont rester à Russie. Ko teta. Donc voilà les femmes célibataires non mariées, leurs maris ont décidé ils vont aller où? Au Betrami. Donc, ni bébé qui a réfugié de sang en France, en Amérique. Les Américains, nous sommes tous pour le tourner. Ou bien droit. Donc, pour que ce qu'on procréer. Donc, ou bien Ukraine qui est jagaï, que ce qu'on a procréation. Donc, on a bon moment venu. Kuba ese kuba na suno bon moment na. On a un dictionnaire là. Il faut. On a fait me bolé nous. Donc, on a voulu faire la chouette, mesdames roula. Akala ya bon moment nous tourner là-bas. Moi, j'aime trop mon pays. Moi, j'aime pas le temps de m'amuser. Nous connaissons Bamanan en français, ni Tagalog. Mona anko anka bamananka kanogo kojugu
dɔnniya sɔrɔ ka d'a la kosɛbɛ a ko kɛnɛkanta de don a t'i n'a fɔ ko an bɛ k'a fɔ ko an ka kan de don a ka d'an ye o de kama an bɛ fɛ a ka fɛn o tɛ nka fɛn min lafiya bɛ malidenw fɛ bi fɛn min n'a fɔra ko mali denmisɛnninw ka kalan kɛ u ka dɔnniya sɔrɔ teliya la yɔrɔnin kelen a bɛ sɔrɔ sira min fɛ an ka kan de don siga foyi t'o la mɔgɔ si kana e yɛrɛ sɛgɛn o la k'a fɔ ko i bɛ kuma wɛrɛ fɔ o la a fɛngɛ de filɛ nin ye a perebu de filɛ nin ye bamanankan na ne y'a sɛbɛn ta yɔrɔ nin ye waleya ye n'i ko ta faransɛ la a b'a fɔ ko le verbe o tuma ta in sisan i bɛ taa sɔrɔ n y'a sɛbɛn yan n bɛ taa an bɛ ka baara kɛ ta in de ye i bɛ taa a bɛ taa an bɛ taa a bɛ taa u bɛ taa yɔrɔ ta in foyi ma yɛlɛma a la i bɛ te sɛbɛn a y'a ye dɛ foyi ma yɛlɛma a la n'an ka kan de k'u bɛ taa faransi constitution ta k'o yɛlɛma ko 7 k'o sanan k'o 5 k'o datugulan ta k'o sigi o da la k'u bɛ t'o datugulan cɔn kɔnɔ an m'a faamuya o an bɛ yɛlɛ de aw ma yan an bɛ yɛlɛ de ma a bɛnna la kira cɛ ne y'a fɔ ɲɛna n ko le maliyɛn ma deli ka mɔgɔ janfa maa de bɛ maliyɛnw janfa a ye nin sɛbɛnɛ an bɛna nin fɛnɛ kɛ mariki ye maa tɛ maliyɛn tɛ mɔgɔ janfa maa de bɛ maliyɛn janfa a kana anw janfa n'an janfa a b'an sɔrɔ anw ɲɛ inshallah. Russia have our back. A y'a ye comment les Russes supportent les Maliens. A y'a ye comment le monde en train de bouger. On veut qu'un jour comment inshallah. Y'a famu. Et a y'a ye mun kake Allemagne. Y'a famu. Donc nous nous réalité. Et puis Maliens maintenant about janto nido la fa. Nido main ne ou beta nido mfra ama. Et nido nyana mate akana duntuguni. Au fenêtre débat wore maintenant il reste que au belani erina. Au fenêtre débat wore akana nido duntuguni. Y'a famu. Amai mroma bi amai mroma sini. Mais mun digrane là. A y'a français beka munke. La France commence à s'attaquer aux individuels. Oui, Nathalie là, c'est quelque chose à quand un Malien dimbe intention ta. Modo atemana aklikan. Alors que c'est des guerres froides qui est annoncé. L'Afrique en mouvement. Nous sommes en mouvement. Nous sommes en marche. La souveraineté. La France s'attaque aux Africains personnellement, comme Nathalie, la Camerounaise. Ce n'était pas du tout admissible. France qui attaqué personnellement, ça montre tout sur la France. C'est des hommes faibles. Ils ne sont pas à la hauteur. Mais l'histoire nous montre qu'ils ne sont pas à la hauteur. Parce que c'est ce qui nous a fait. C'est sauf les bêtes. Essayez de regarder ça d'autrement. La France a été déjà claire depuis autant de néocolonisation, de colonisation, de quoi ils sont capables, de quel genre de race, de quel genre d'espèce ils sont. Donc il ne faut pas qu'ils commencent à s'attaquer aux gens individuellement. Cela ne va pas être admissible du tout. Donc au job, il faut changer le vocabulaire. Tu n'as pas à répondre les questions comme ça. Nous, on déteste la France à l'heure actuelle. C'est ça la réalité. Donc on ne va pas essayer la France est en train de distribuer l'argent. Ils sont en train de contacter beaucoup qui sont contactables. Parce que parce que moi, je suis clair à ma position. Je ne suis pas le gouvernement malien. Je suis clair avec ma position. Les Maliens n'aiment pas la France. Et si c'est le cas, je suis à côté des Maliens. C'est tout. Donc, on veut dire ils sont en train de distribuer l'argent. On veut distribuer femmes beffes. Distribuer. Donc, c'est très très important. On a donc à fond que France et c'est pas du tout normal. Mais il y a un baro la mena conseil d'amaron dit ama on a se kan kala dien baro soué. Dien baro soué. Mais là ka choka wula fait inshallah. Donc malien mena mu fo awnyana. Ya conseil d'obé mo ko do a fone date nyana. Sans biolvla et sans bikonto ani wolvla. Ay mu ne fo. Yefam. Ay da ka fo awnyana. Une bibliothèque très riche. N'oublie jamais ces paroles. Mami Mabai, nous Macroy, Athénina de la Kanko Fogadji. Bats-toi pour deux choses. Qui a quelqu'un qui fait un fait. La Russie est ta progéniture. Il y a quelqu'un qui a succès comment. On y quoi. Moi, il y a quelqu'un qui a fait. Fais attention à deux personnes. C'est là mon flâner. Il t'érissait. On y joue. La France est notre ennemi. Et on doit faire très attention aux gens qui ont dirigé le Mali passé. Parce que vous savez que Mali n'y a pas. C'est des ou bétro Mali là. Donc, ni fait flying. On doit maîtriser des choses pour que l'argent et le sexe.
nafolo ye yakubayali de nafolo te mun b'i bolo so kɔnɔ sinon ye dɔw y'a se k'u ka wari jeni u talen bɔ a kalama. Vous avez vu le monsieur de Guinée qui avait 60 millions de dollars dans sa maison avec des diamants et de l'or. Qu'est-ce que ça lui rendait? A kun tɛ se k'a to a b'i dana muso Yusufa ni su kora ka ɲa, rien du tout. C'est des saccages. Donc il faut faire très attention à l'argent. Il faut voir d'abord wari yɛrɛ ye mun ye. An bɛ ka baro min kɛ nin de ye waritigiya ye. I ye faamu. Ne bɛ ka nin mun kɛ n'aw ye tan wari tɛ se ka nin san o. L'argent ne peut pas te donner ce genre d'influence. Mɔgɔ baya ni yɛrɛ bonya o ni kunkolo o de bɛ nin bonya sugu di adamaden ma. Wari tɛ se k'a san. Waritigiw ɲininka wari dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo wari tɛ se ka nin san. Adamaden kɛwale de ye waritigiya ye. Que cela soit très clair. O la i b'a ye waritigi caman muso b'a ba la tuma bɛɛ ka tugu mɔgɔ wɛrɛ kɔ. U b'u yɛrɛ ɲininka ko pourquoi la femme les aime pas. Parce que muso à la fin de journée wari bɛ fini de sa ye mais wari tɛ a satisfait o. Donc l'argent c'est la grandeur d'un homme. Et puis k'i janto i kulusi kɔnɔna la i ka s'i yɛrɛ la. Moro Keita nin fɔ an ɲɛna n'i sera i yɛrɛ la nin fila la tu peux avancer. Ne bana lamɛnbagaw ni ne tun bɛ n bolo ka d'aw ma très rapidement sur carte kɔnɔna la. A y'a ye jamana minnu fana y'u ban jamana minnu bɛ ka boli biribiri ka bɔ Ukraine u bɛɛ y'u ka ambassadeur gɛn ka bɔ Ukraine ko foyi tɛ yen. Bon maliyɛnw yani k'aw bila a b'aw hakili to yɔrɔ ko in na yɔrɔ jɔsi in na an ka jamana nettoyer parce que Mali bɛna kɛ jamana ba de ye. Mali kura jɔli Inch'Allah on va faire ensemble ni Ala ma foyi kana. Ni ne tun bɛ n bolo ka d'aw ma sur carte kɔnɔna la. Into next time. Ciao. Kan bɛɛ Ala ka n ka jamana kanda. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.